Masina bagabolo lakanabaliya kɔni, a b'a ka ɲɔ ɲɛ ka taa dɛ. Don o don dɔ bɛ ka fara a kan. Dimanche utikalo tile 25 san 2024, terroriste nana ka Selen. Selen fila ye Siyɔrɔ mara la, Kemasina bagabolo fɛ. Selen fila ye, a fila bɛ Siyɔrɔ mara la. Mais an kan bɛ Selen ma, Selen ye a bɛ Kinɛ de kɛrɛfɛ. Kinɛkaw don, u taara sigi wɛrɛ in na, nka wɛrɛ in bɛ wele ko Selen, nka Kinɛkaw don. Taara yen nɔ ka mɔgɔ fila faga Selenkaw la ka dimanche. O dimanche kelen ka tila ka Jɔso ka mɔgɔ fila faga, parce que kelen su yɛrɛ, nka kelen si ma ye fɔlɔ. O kɔfɛ, ntɛnɛn utikalo tile 26, o nana ka na Gan ka mɔgɔ wolonwula ɲinan minɛ ka taa n'a ye, ka mɔgɔ kelen faga foroda la. Ɔ mugu ganna donso cɛ, donso mɔgɔ fila joginna kɛra Gan. Gan yɛrɛ bɛ Siyɔrɔ mara la, bɛɛ Kemasina bagabolo dugu de ye. O kɔfɛ, tarata utikalo tile 27 san 2024, u nana ka na Mangoni fitiri waati ka mugu bila ka jigin dugu kan. U b'u to yɔrɔ jan fɛ ka kisɛ bila ka jigin Mangonikaw kan. Ɔ donso yɛrɛ y'u jaabi, y'u seko kɛ k'u pousser.